An ka foli bɛ an kanubaga n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye sibiri ye juin kalo tile 13 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An b'an ka bi kunnafoniyaw daminɛ ni sɛnɛko kunnafoniya olu ye walasa jamana kɔni ka taaɲɛ bɛ sabati fɔ sɛnɛ kɔni ka se ka don ba la. O de hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabaaw u ye kunnafoniya di kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a fɔ k'u b'a da kɔɔrisɛnɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko fɛn min ye samiya natɔ kɔɔrisɛnɛ o bɛna san sɛnɛkɛlaw bolo jamana fɛ dasi 60 bɔɲɔnko ni o ye kilo 1 ye. O kɔfɛ o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye engrais ko ta fanfɛla ye engrais kilo 50 bɔrɔ ale kɔni bɛna feere jamana fɛ sɛnɛkɛlaw ma dalasi 3000 bɔɲɔnko. An ka jamana marabaaw u y'a jira k'a fɔ ko walasa jamana ka taaɲɛ bɛ se ka sabati ka dun ka fa k'o sabati jamana kɔnɔ fɔ sɛnɛ kɔni ka se ka don ba la. O de hukumu kɔnɔna na u ko k'u b'a da kɔɔrisɛnɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ fɛn min ye samiya natɔ kɔɔri o bɛna san jamana kɔni fɛ dasi 60 sɛnɛkɛlaw olu bolo an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kulonna na. An bɛ taga sankaw olu fɛ yen nɔ ladalako la u bɛ jɛ ka mɔni mun kɛ ni a bɛ wele ko sankemɔ o tako 126nan kɛnɛ sigira sankaw olu fɛ yen nɔ alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko san o san sankaw olu fɛ yen nɔ u ka kɔba mun bɛ yen u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa jɛgɛmɔnba kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. O kɛnɛ sigira sankaw olu fɛ nɔ alamisa tɛmɛnen kɛnɛ mun kan an ka jamana marabaaw fɔ ka taa se san dugu bɛɛ ɲɛmaw ma ani dugutigilakaw fɔ ka taa se ladalako tigilamaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔta in kɔnɔna na walasa fɛn min ye nin tako 126nan o bɛ se ka ɲɛnamaya san dugu ale kɔnɔna na cogoya mun na. An bɛ taa kitakaw olu fɛ yen nɔ an ka wolomasiri taba minnu bɛ wele ko douane olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ mugujugu pɛrɛta 660 kan kita dugu ale kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin wolomasiri taba ninnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min ye maa dɔw olu kɔni tun b'a fɛ ka don ni mugujugu pɛrɛnta 660 ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na min senfɛ ala ni an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ sababu u sera ka tɛgɛda kɛ nin mugujugu pɛrɛnta ninnu kan kita dugu kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye fili mètre 500 mun bɛ don ni mugujugu pɛrɛnta ninnu na o fana sera k'i tɛgɛ da o kan kitaka olu fɛ yen. An ka wolomasiri tabaw ka kɛlɛbolo fara mun bɛ wele ko opération dugukoloko ale ɲɛma ni o ye général brigade Mamadu Masawele Samake ale bɔra o jɔyɔrɔ la ni k'a di colonel major Karimu Tarawele ma. Nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen waliyala alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 Gawokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo finitigilakaw dagayɔrɔ mun ni a bɛ wele ko Kanfirinu o kɔnɔna na ni jarafalen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen waliyara an ka jamana finitigilaka ɲɛmaw caman ɲɛnɛ kɛnɛ mun kan fɛn min ye an ka jamana wolomasiri tabaw u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye général brigade Mamadu Masawele Samake ma ka sababuya kɛ a ye wulikajɔ mun sabati yaasa fɛn min ye an ka jamana kɔni lakanako bɛ se ka sabati cogo mun na. O kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ tuguni fɛn min ye général brigade Mamadu Masawele Samake k'a to commandant dugukoloko ale ɲɛmaya la a ye wulikajɔ caman kɛ a ye opération caman kɔni sebaya sɔrɔ bamaciwale tigilamaw kan nka alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 ale kɔni bɔra o jɔyɔrɔ kofɔta in na ni k'a di colonel major Karimu Tarawele o ma an b'a fɔ ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw ma jamana lakanani o sira fɛ. An bɛ taa Tɔnga ale bɛ Tɔnbɔkutu marabolo fɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lakɔlimɛtiri dɔ jasura Tɔnga dugu kɔnɔna na a ka cakɛyɔrɔ la ni lakɔlimɛtiri kofɔta in yɛrɛ bɛ baara mun kɛ ka fara lakɔlimɛtiriya kan o de ye réparateurs ye ni o ye moto dilan ye wagati mun na nin maa kofɔlen ninnu nana sɔrɔ a ka cakɛyɔrɔ la ni o ye moto dilanyɔrɔ u ye a jaso ni ka taga n'a ye o kunnafoniya kelen olu tilara ka jira tuguni k'a fɔ ko a ka apprenti ni o ye a ka degiden mun bɛ a bolo moto dilanyɔrɔ la o fana taara ni o maa kofɔlen ninnu ye an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye Tɔnga dugu kɔnɔna na maa fa ale ni maa jaso kɔni o ka ca nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na an b'a fɔ ala ka basigi sabati an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Lieutenant colonel Tanasa Aga Mohamed ale ye an ka jamana wolomasiri tabaw kɔni janfa kununko juma juin kalo tile 12 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye lieutenant colonel Tanasa Aga Mohamed ye san 2023 wagati ale tun ye fɛn min ye Kidali préfet kɔni ye ka sanga ni an ka jamana finitigilaka ɲɛma olu ka siga n'a ye lieutenant colonel Tanasa Aga Mohamed ma
u ye a bɔ o jɔyɔrɔ kofɔtɛ in na ni kana bila Gao kan ale kɔnɔna na nka kununko juma juin kalo tile 12 san 2026 ni lieutenant colonel Tanasa Age Mohamed ale kɔni ye an ka finitigilakaw janfa ni ka taa fara Bamanci wale tigilamakulu kɔni kan an bɛ waati min ko sisan an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw ma yaasa u bɛ se ka dankari kɛ jamana jugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na cogo min na. Ko faso kanu o ye limaniya dɔ ye an bɛ taa Gabonkaw olu fɛ nɔ Ala ye Malien den minnu sigiyɔrɔ bɛn Gabon jamana ma olu ye wulikajɔba kɛ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma ka sababuya kɛ an ka jamana bɛ degun min kɔnɔna na ni o ye Bamanci wale tigilamaw kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na Malien den minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Gabon jamana ma olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka CFA wari miliyɔn 6 a n'a kunkanfɛn ta ka di an ka wolomasiri tabaw ma cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye yaasa fɛn min ye lakanako o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na nin wara ninnu kɔni waleyala fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛma dagayɔrɔ la ni o ye état major général des armées kununko juin kalo tile 12 san 2026. Mali météo ye lasɔmini kɛ bi sibiri juin kalo tile 13 san 2026 ko fɛn min ye sanjiba ale ni fiɲɛkolon o bɛna wuli an ka jamana marayɔrɔ caman na fɛn min ye an ka jamana camancɛ fɛn bolo ye ka taa se a tile bi bolo ma ko sanjiba ale ni fiɲɛkolon kɔni bɛna wuli nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sufɛyanfɛnw fɛ fɛn min ye an ka jamana marayɔrɔ caman fo kana se an ka faba kɔnɔna ma yan ko sanjiba ale ni fiɲɛkolon kɔni bɛna wuli an ka jamana marayɔrɔ caman na ko maaw k'i hakili to yɛrɛ la kosɛbɛ walasa fɛn min ye nin sanji kofɔlen ni fiɲɛkolon mun ni a bɛna wuli an ka jamana kɔnɔna na u bɛ se ka kisi ka bɔ a tɔɔrɔw ma cogo min na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ Nigeri wasabulon maaw ni o ye Assemblée nationale ye ni o ye wasadenw ye olu kɔni kɛlen bɛ ka sariya kura kɔni sigi sen kan nin wagati in na Niger jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini muso ani muso ka ɲɔgɔn ɲini ni a bɛ wele nansarakan na ko homosexualité fɔcogoya wɛrɛ la ni o ye gɔrijɛgɛniya o kɔni balilen don Niger fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoniya o y'a jira k'a fɔ ko ni tɛgɛ da kɛra maa o maa kan ka sɔrɔ i bɛ ka nin baara jugu ninnu kɔni waleya Niger jamana kɔnɔna na ni o ye gɔrijɛgɛniya ye i bɛ ɲangi ka daminɛ san 5 kaso ka taga se san 10 kaso ma o kɔfɛ o y'a jira tuguni k'a fɔ ko ni tɛgɛ da kɛra maa o maa kan ka sɔrɔ i bɛ ka don jɛkulu la jɛkulu mun kɔni bɛ gɔrijɛgɛniya jɛkulu kofɔ walima ka furu kɛ cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furu muso ani muso ka ɲɔgɔn furu Niger jamana kɔnɔna na ko ni bɔkɔrɔ kalama jamana sariya tigilamaw fɛ fɛn min ye san 20 kaso i bɛ o kɛ Niger jamana ale kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw garijɛgɛ kɛra ni kunnafoniya damadɔ de ye bi sibiri juin kalo tile 13 san 2026 an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.